وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام وللهوى يمام وليا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ambe masara mani foka abarkada halimi sonani ga bidiyo irana abuka uka jabarani so mandila jen wache nani oye telenyeta edoko nyeta tv ka fulini walin mando ko lasi au kelingene na bela chelema bamako ya mali duguba woro haka janga tugo daw kata se maldum be jien fon fe anga fuli be se au bela chelema jemka oye faso jokene inafo atogo rebe talike ala tugumna ka wulika jo ni chesuru blasenka anga jamana abseki jo tintin sanfe tugumna o seka sabati fo amago ka jo jamana indin bela chelena che fara musoka demsen fara makrobaka ka mahagli juru chani no wele kana anu ka baro sigeke ka wulika se uma wala sa uku dado on reka faso kunkankola mim se ka to onka faso no oye ba malibaye arab se ka shiniye tugomna jem kan sigi kun wore foitala ninko ambe obefo ka be wale mando ni onga jamana takalaje ambe gole abakono kabiri samba fla ani tan fla wati min kera sababu ka gole a chiama na se onka jamana ma chama obonena anina ma chama re oye jamana en blaka ti sigi jamana woroka o gole ami nga jamana soro fura balawa abse ka fura ke togo jumena anga jamana ambe dum ne gombi abe formi mako education nazaraka na noe mara ere ke togo yi asebe koro chiembe bi anga jamana kono lamo chieni anga du kono bi kata se anga mara ere konna mabi munya sababu yi abse ka glanwa a glan togo yi jume nunu be la jele ona ke baro e bi min nafa bina bonya aw ni ne an kelene na bela jelenka wala san ka se ka anda doni masala nafa ma baina anyi wele bla anga chokoroba ma ale ma kudono bay ma hakli juru chanine do noye Abdoulaye Sakoye ngama chiama be ado baba sakola baba sako ale sakola ka franyonka jekulu bamimbe no am se ka fo jenre bunaku ka nabe fo ma fédération internationale des sako di Wakadu ale o jekulu nyema bay makoro en kada aka experience kada ka aka wulika joni jekulu chiama be no ay munu baroke anye awele kanapi ni masala na fama bay anaka seka barusike ke oka amba jigiya ka fo baru na fabe na bunya kelen na bela chelenka ka obefo ninga obela chele wale mando yoni anga temeni nyini ngaluye ambe folike anga makoroba la folo kasoroka abisimla kasoroka temeni nyini ngaluye baba sako assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh somo bidi bashi fote isako awa aywa baba sako folike ni wachi na kanyeshi telenyata fleboma yoni anga temeni nyini ngaluye mafa auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سليم اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد سليم بينك كما دمنا الله سبحانه وتعالى تبارك عليه وكاكا كتلك أن الله سبحانه وتعالى فأنفلس منني على كم بلا جلم الصحابة آمين يا ربي أنفل باو ani awa alame bo alhamdulillah o temenen ko fe katla katlen yita mo fu o kani hakilla ni mayna tabarkala parce que ni fe min na faka bu sobe
a bɛna se maa miliyariw de ma mɔgɔ minnu b'a filɛ o ye tiɲɛ u b'u hakili jagabɔ kumakan ninnu kan donc o la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka kumakanw de da an nɛn kan min ye tiɲɛ tabarikala Ala kana ngalon da an nɛn kan amina an ka rabbi diɲɛlatigɛ bɛɛ lajɛlen na amina rabbi vraiment a ka nin émission a diyara ne ye tabarikala a bonyana n ma Alhamdulillah. o de y'a to an ye n wele Awɔ. n nana a ka wele jaabi alhamdulillah an bɛ i yɛrɛ fo Baba Sakɔ bari maa caman bɛ yen nɔ o y'i sigi k'i bolo fila da i sen kan ka fɔ jamana kunkanko don n ka sira t'a la dɔw yɛrɛ b'a fɔ ka fɔ mali ko de don ne sen don yɔrɔ t'a la bari n bɛna kuma min fɔ nafa t'a la jamana ɲɛmɔgɔw tɛna ta nka an ye e wele ani kana an ka barosigi kɛ jamana yɛrɛ kunkanko kɔrɔfɔw kan i y'an ka wele jaabi k'i ka ci bɛɛ lajɛlen bila ka na tele ɲɛta ni arajo ɲɛta ɲɛmɔgɔso tɔgɔ la an bɛ o foli n'o bonyamasegin kɛ ka taa i yɔrɔ Baba Sakɔ bamananw ko maa lakale ma i yɛrɛ da ɲininkali bɛ daminɛ n'o ye nka tuma dɔ la ni m'i yɛrɛ kofɔ dɔɔni fana tɛ kɛ Baba Sakɔ ye maa lakodɔnnen ye anw ka jamana kɔnɔ nka ka i yɛrɛ kofɔ tele ɲɛta filɛbaw ye bi olu ka garisɛgɛ sɔrɔ ka se k'a dɔn ani maa min bɛ baro la bari Baba Sakɔ ye jɛkulu caman bila sen kan a ye jɛkulu caman baara kɛ wa Ala ye garisɛgɛ yɛrɛ fana d'a ma a ye diɲɛ jamana caman fana yala o expérience ninnu Baba Sakɔ ka dɔɔni fɔ an ɲɛna o la Baba Sakɔ yɛrɛ ye jɔn ye ne tɔgɔ de ye Baba Sakɔ mais papier kan Abdoulaye Sakɔ Abdoulaye Sakɔ tabarikala donc ne ye mɔgɔ ye n wolola Bamakɔ yan nɔ awɔ alhamdulillah mais min ye nin avantage in di yan n fa de y'a kɛ de yan tabarikala togo jumɛn na n fa ma sɔn ka lamɔ Bamakɔ yan a ye n ta k'an bila ka taa an faso la Kiban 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 ye maraka duguba ye min bɛ Banamba cercle la c'est ça donc ne taara lamɔ Kiban a kɛra sababu ye n ye n balimaw dɔn ka sinjiw dɔn ka hadamadenya yɛrɛ dɔn ka mɔgɔninfinya yɛrɛ dɔn an ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na k'o dɔn tabarikala donc o sababu kama ne bɛ wele bi Baba Sakɔ alhamdulillah ni n kun lamɔna Bamakɔ n b'a conséquence min b'a la n b'a dɔn tuma dɔ la i ye tɔnɔ min bɔ bi majɛ tun bɛ kɛ o la majɛba de tun bɛ kɛ o la donc ne Baba Sakɔ k'an to denmisɛnninya la o Kiban kɔnɔ denmisɛnninw ka kuntigiya o dira n ma tabarikala ka sɔrɔ n bɛ san 15 la kabiri i san 15 waati kabiri san 15 waati kabiri alhamdulillah kuntigiya tabarikala n kun ye premier adjoint président bolo ye n yɛrɛ nana tabarikala n bolo kɔnɔ n nana commerce la jago baara la jago la parce que n dusu tun bɛ n na kosɛbɛ ka baara de kɛ dusuba de tun bɛ n na ka baara kɛ tabarikala n ye kalan dan sira la n nana commerce la Bamakɔ san damadɔ k'an to san 19 a ma se dɔɔni san 19 ma se dɔɔni dɔɔni tun b'a jɛ n taara aventure la fo Brazza i taara i yɛrɛ sɔrɔ Brazzaville jamana kan Brazzaville jamana Congo Brazzaville Congo Brazzaville kaw bɛ tele ɲɛta sɛbɛkɔrɔ filɛ kosɛbɛ ok donc maintenant n ye leçon wɛrɛ sɔrɔ yen ka hadamadenya wɛrɛ sɔrɔ yen k'a dɔn ja mɔgɔw kan i faso de la san damadɔ kongolɛw y'an refilé 77 an nana Bamakɔ 77 dans les années 1977 an nana Bamakɔ an nalen Bamakɔ donc an sigira ka réfléchir jogo cogoya kama ka hakilila ta ka voyage daminɛ an bɛ taa Nigéria ka na mais comme an disi kun man bon kosɛbɛ an disiw kun ka dɔgɔ mais n nana hakilina wɛrɛ ta ni mɔgɔ dɔw ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu tun ye transporteurs ye ka convoi labɛn an julaw denmisɛnninw an bɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ 30 mɔgɔ 25 a daminɛ olu la ka taa 30 la laban yɛrɛ la an bɛ taa fɔ mɔgɔ 50 mɔgɔ 60 la an bɛ taa sanni kɛ n'an ye sanni kɛ an bɛ minɛnw fara ɲɔgɔn kan n'an ye minɛnw fara ɲɔgɔn kan an bɛ remorque louer k'a charger a kɔnɔ ka na Bamakɔ aw minnu bɛ jago la aw jagokɛla denmisɛnw de y'aw fara ɲɔgɔn kan o donni kama voilà o donni kama alhamdulillah o fana n y'o kuntigiya kɛ
o ɲɛmɔgɔya fana dir'i ma ɲɛmɔgɔya dira ma alhamdulillah bon an tor'o de la ka t'o la donc Dieu merci ne yɛrɛ faso n'o ye Kiban ye n'o ye Kiban ye olu fana mago nana se ma en 96 en 1996 o y'a sɔrɔ tɔn dɔ bɛ Kibankaw bolo o kɛra depuis 1946 awɔ kabiri Mali ma indépendance sisan kabini Mali ma indépendance sɔrɔ Kibankaw y'u ka école jɔ 1953 Allahu akbar u ka dɔgɔtɔrɔso jɔ ka téléphone sama ka ban an ka cercle la ka taa an ka dugu la ka baara kelen sigi o association alhamdulillah donc ka continuer ka fɛn caman kɛ ka misiriw jɔ ka madrasasow jɔ ka sɔrɔ 1967 kabiri indépendance ma ta indépendance ma ta donc maintenant o jɛkulu in de sa a yɛlɛma o yɛlɛma u bɛ hakilina jagabɔ kɛ ka mɔgɔw tɔmɔ n'u ye mɔgɔw tɔmɔ ala mana mɔgɔ min garisɛgɛ k'a ye a ɲɛmɔgɔya la u bɛ ta kɛ o k'a ye en 96 u ye tɔmɔni kɛ ne kun tɛ a y'a sɔrɔ ne voyagelen don n kun bɛ Hong Kong mais mɔgɔ minnu bɛ n dɔn u ko a kana sɔn ale ka sɔmi dɛ n'ale la sɔmi dɔrɔn a tɛ sɔn n'ale dun ma sɔn an bolo a bɛ gɛlɛya o kɔfɛ de o y'o fɔ ne ye an ye assemblée générale dɔ kɛ ne yɛrɛ ye jama min ye ne jatigɛra a don na tellement que Kibankaw bɔra a don na n'o bɔra u ye bloc provisoire fɔ an ye ni mɔgɔ hakɛ de ta mais an bɛnna mɔgɔ min kan k'o ye président ye o ye Benwele Korea Baba k'o ye Korea Baba Sakɔ Baba Sakɔ o ye n ba tɔgɔ en 1996 ne ko n ko ne kɔni bɛ min fɔ o ye ne bɛ kɛ baarakɛla ye n bɛ se baara la mais a ye n bɔ président la u ko k'o tɛ kɛ mais ne continue ni président ye o cogo la alhamdulillah an ye relation caman sɔrɔ a kɔnɔ tabarikala gouvernement fan fɛ jamana fan fɛ jamanadenw yɛrɛ fan fɛ an ye hakilina an ye baara caman k'a kɔnɔ an tɛ se k'o bɛɛ ɲɛfɔ sisan alhamdulillah bon n tor'o de la Sagalakaw ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ko ka kɛ tɔnba kelen ye n'o ye Jamu Sakɔ ye ko awa parce que u mago bɛ mɔgɔ la mɔgɔ min bɛ se k'u dɛmɛ donc u ye san damadɔ k'o la u sera an ma n ko ni n ko n tɛ se n ye nkalon tigɛ n bɛ se ka o dɛmɛ parce que a tɛ nin ye min ko n b'o dɔn gɛlɛya min fana b'a la n b'o dɔn mais n b'o bɛɛ ta n sɔnna n faral'o kan tabarikala n y'o organiser fɛn wɛrɛ tɛ o cɛsiri don ani baara dɔn ani mɔgɔ bonya ani hadamadenya ma ani hikima olu ka k'i la donc n kɛra olu kɛra an na alhamdulillah san 2 tɛmɛnen kɔfɛ san 3nan u ko san an ka bureau définitif sigi bureau définitif sigilen yen u ye mɔgɔ 3 ta o mɔgɔ fɔlɔ o tun ye Mamu Ali Sakɔ ye mɔgɔ filanan Bakari Yuba Sakɔ ale bɛ bɔ Nioro mais Mamudu Ali n bɛ Sakɔ dɔn voilà mɔgɔ filanan o ye Bakari Yuba Sakɔ ye ale ye fonctionnaire international ye ale bɛ Nioro mɔgɔ sabanan kɛra ne ye alhamdulillah o salle kɔnɔ u ko aw yɛrɛ dama ka bɔ a ka taa ɲɔgɔn ye kelen ka kɛ président ye kelen ka kɛ vice président ye kelen ka kɛ secrétaire général ye donc an taara hali an ma sigi yɛrɛ yanni an bɛ sigi dɔrɔn Bakari b'a ko ne kɔni vraiment ne b'a fɛ aw fila k'a lajɛ kelen ka k'a ye donc a ko d'ailleurs je pars loin ne b'a fɛ Baba Sakɔ de ka k'a ye parce que an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baara in ka d'a ye a b'a ɲɛdɔn fana bon an tora Mamu Ali ko mais comment hakilina wɛrɛ fana tun tɛ ne na o kɔ alhamdulillah an ma 5 minutes kɛ aw bɛnna ɲɛmɔgɔya kan ko k'a ta k'a di Baba Sakɔ ma donc ne ko n ko non n ko ne bɛ min fɛ ko kuma tɛ ne bolo ko an 3 don an 3 bɛ yan an 2 bɛ ko ka k'a ye donc kuma t'e bolo n ko bon n sɔnna mais n b'a fɛ an ka baara kɛ ni sira fɔlɔ min ye n y'o da yira u la o fana k'u sɔnna tabarikala donc maintenant an bɔra an ye liste kɛ président Baba Sakɔ
vice-président Mamou Ali Saro, secrétaire général Bakari Uba Saro. Mborani. O kɛra san jumɛn Sakolakaw ka ni jɛkuluba in bilara sen kan wagati jumɛn? Sakolakaw ka ni jɛkuluba in bilara ɲɔgɔn kan a mɛnna dɛ. Ni ko a daminɛ ma kɛ ne ɲɛna. O ye min kɛ yanni a bɛ se ne ma. O bɛ san 10 ɲɔgɔn surunya. Bon an yɛrɛ nali sisan an ye san 4 ni ko kɛ. Sakolakaw ka bonda jeli bɛ an ka jamana kɔnɔ? Sakolakaw ka bonda 4 5 ɲɔgɔnna de don. Sakolakaw bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na? U bɛ sɔrɔ jamana yɔrɔ bɛɛ la. U bɛ sɔrɔ jamana yɔrɔ bɛɛ la? An tɛ Mali kelen na, an bɛ Mali ko kan, an bɛ Laginɛ, an bɛ Sénégal, an ka bureau bɛ yɔrɔ. Mauritanie a bɛ yen. Israël fana na, France, Amérique. Bari n'i ye Wagadu ko fɔ i bɛ ni jamana ninnu bɛɛ. Jamana in bɛɛ n'o sira dɔ o y'o ye. Donc maintenant an taara o la ka t'o la an ye fɛn caman kɛ ka développement caman kɛ. Ni ye image dɔw ye an ye drapeau yɛrɛ créer Sawala la. Ni ye Sawalakaw ka drapeau ye. Bon sisan mɔgɔ minnu ye baara kɛ kosɛbɛ ka o encourager jamana kɔnɔ. Sawalakaw la fɔlɔ. An b'olu dugutigiw fara ɲɔgɔn kan. Sawala dugutigiw hakɛ min bɛ yen. An ka laɲiniw na. An bolo ye fɔli min sɔrɔ Mali kɔnɔ. An ye dugu 42 ko sɔrɔ. Dugu 40? Dugu 40 kɔ. Dugu 40 kun kan fɛ? N'a kun kan fɛ. Ɲamina yɛrɛ kelen kɔnɔ. An ye dugu 20 sɔrɔ yen. Ɲamina n'a mara. Alhamdulillah. O b'a yira k'a fɔ donc maintenant o y'a yira Ɲamina n'a zone kɔni Sakolakaw ka cɛ caman bɛ yen. O b'a yira k'a fɔ bon an yɛrɛ sera ka min fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ. Mais don o don an bɛ ka kura fana sɔrɔ. An m'olu fara an ka fɛnw kan. Donc an ka ressources bɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Donc n'an ye kura min sɔrɔ an bɛ drapeau d'i ma i bɛ taa di i ka dugutigi ma. Tabarikala. Donc maintenant Sakolakaw kɔni drapeau bɛ yen an bɛ u décoration kɛ décorer. Nka Pour encourager. Baba Sako ni ɲɛmɔgɔya ninnu bɛɛ ka ta k'a di e ma tantɔ dalu ye mun ye i ka secret ye mun ye? Tilennenya. Ni ne jara. I bɛ se k'a fɔ i ye min fɔ a gɛlɛyara an ka bi. Mais sini i bɛ segin i bɛ na b'a fɔ ko cɛ i ye min fɔ i ye tiɲɛ fɔ dɛ. Tabarikala. An na nin fara an ka dɔn ta kan. Voilà. An b'a jigiya fana lamɛnnikɛlaw ni filɛbaw olu fana nani fara u ka dɔnbaw olu ka yetaw n'u ka filɛtaw fana kan. Baba Sako an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ Ala ye garisɛgɛ d'i ma i ye diɲɛ jamana caman yala a jamana ka ca kosɛbɛ dɛ Baba Sako. Ne ye jamana min yala a ka ca dɛ. Ne yɛrɛ tɛ se k'a dɔn. Ne jarabilen de tun bɛ taama na. Mais ne kun bɛ taa n y'a f'i ye n ko an ka Nigéria voyage senfɛ. Lagos voyage senfɛ. Lagos voyage senfɛ. Nigéria. N ɲana mɔgɔ dɔ ma kosɛbɛ kosɛbɛ ale tun tɛ sira dɔn ka bɔ Lomé ka na Bamakɔ. O tun ka gɛlɛn ni a ba salatu tigɛli ye. Awɔ. Ka bɔ Lagos ka na Lomé ka na Bamakɔ yan. O tun ka gɛlɛn ni salatu tigɛli ye. Parce que fini nation bɛ kun b'i minɛ. U ye eaux-et-forêts ye u bɛ minɛ, i ye policiers u b'i minɛ, i ye gendarmes ye u b'i minɛ, i ye douaniers ye u b'i minɛ k'a sɔrɔ douane dɔrɔnlen bɛ ka baara in kɛ. Gɛlɛya dan de tun don. Gɛlɛya dan kun don. Donc maintenant an ka kunfa denmisɛnninw de y'an ye, biɲɛ kɛnɛw de y'an ye, an tɛ siran. An kɔni mais n'an nana an bɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye, an bɛ tɛmɛ, an bɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye bɛɛ. O y'a sɔrɔ o bɔra Hong Kong o nana Lomé a k'a ka minɛn chargé an ye ɲɔgɔn sɔrɔ douane na an nana a y'i kasi n na ko n k'a dɛmɛ. Donc comme n y'a f'i ye ɲɛmɔgɔya ye n b'o dɔ ye n sera an ka locataire chef ma n'o y'an ka chef de convoi Ala ka hinɛ a la Sidi Mohamed Sila n y'a ɲɛfɔ a ɲɛna o ko bon e kɔni mana mɔgɔ o mɔgɔ yira an b'o ta an y'o ta ka n'o jigin o de ko k'ale tɛ ɲɛ ne kɔ fo an ka taa ɲɔgɔn fɛ Hong Kong. Ne ka Hong Kong ta san fɔlɔ kɛra o ye 82. En 1982. Voilà. Tabarikala. Donc kabini an taara yen fana. Donc an bɛ se k'a fɔ dɔrɔn kuma lasurunya la diɲɛ continent 5 in a ka ca la Baba Sako sen sera bɛɛ la. Ma Amérique ni ye visa ta. Mɛ n kun kan ka taa ci min na o ɲɛnabɔra.
mataga américain wele ko o y'a sɔrɔ ka visa b'i bolo déjà an ka visa b'i bolo mata an ka jamana kan ko ne ma taa ka jamana kan parce que ne kun bɛ taa ci min a ɲɛna bɔra alhamdulilayi donc n'a bɔra Amérique gun na presque asiatique kɔni asiatique n y'a bɛɛ kɛ ni sera Hong Kong n bɛ n to Hong Kong n bɛ taa Taiwan n bɛ n to yen n bɛ taa Japon n bɛ n to yen n bɛ taa Corée ni n to yen n bɛ taa Taiwan Thailand ka taa visite kɛ k'a lajɛ bon Europe fana o visa bɛ n bolo 5 ans ni n ka sanni kɛ n bɛ sanni kɛ premier Belgique Hollande Allemagne n bɛ sanni kɛ ni 3 in de la kosɛbɛ mais n bɛ yaala a bɛɛ la alhamdulillah carte dɔ bɛ ko Euroline ne b'o ta Belgique fo République tchèque ka yaala k'a lajɛ mais yaala ka ɲi dɛ a bɛ mɔgɔ sɔn hakili la la hali européen ninnu na u tɛ jogo kelen na u taabolow tɛ kelen ye u fariw jɛlen don a bɛɛ ye nansaraw ye nka u taabolo tɛ kelen ye u ka jan ɲɔgɔn na République tchèque ninnu mɔgɔ ninnu ne sera yen don min na don ne tun bɛna kasi de parce que u jogo n'an ka jogo man jan ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn bonya o tɛ tubabu la dɛ ɲɔgɔn bonya a ka dɔgɔ u b'u faw bonya o tɛ tubabu la o bɛ République tchèque n bɔra République tchèque la ani jamana jumɛn yɛrɛ ka sɔrɔ Australie ninnu ka taa yaala ninnu olu bɛɛ la mais ka na ye olu ka hadamadenya ani Europe centre yɛrɛ a ka jan ɲɔgɔn na donc nin bɛɛ leçon ye nin bɛɛ sɔrɔ caman nin ye kalan de ye o nin ye kalan de ye yaala ye kalan de ye diɲɛlatigɛ la ni ala ye i garisɛgɛ a la nka Baba Sakɔ Sakɔlakaw ka jɛkuluba maa jeli b'i yɛrɛ sɔrɔ fédération in kɔnɔ bi a ka ca dɛ mɔgɔ groupe 27 Sakɔ du Sakɔ association association de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ fédération ye o de kɛra fédération ba in ye o 27 de b'i yɛrɛ sɔrɔ jamana in alhamdulilayi o b'a yira k'a fɔ caman bɛ yen olu b'an kan an kɔnɔ mais i b'a sɔrɔ association t'olu bolo mais olu ye u jɔn u bɛ wele Sakɔ la an fana b'u wele ko ni Sakɔ don an dɔw don fana mais olu ma association créé. Baba Sakɔ Sakɔlakaw u bɛ se ka ye siya jumɛn ni siya jumɛn cɛla jamu a bɛ se ka i yɛrɛ sɔrɔ siya jumɛn na. Sakɔlaka premier o ye Maraka ye. Maraka. Bon Maraka fana a wulila ka taa sigi yɔrɔ o yɔrɔ o bɛɛ bɛ Sakɔlakaw la ne ye Sakɔ ye ni y'a f'i ye i tɛ se ka da la japonais walahi o ɲɛfɔ an ɲɛna mon père ne kun bɛ taa fɛn comment dirais je la Japon dugu dɔ bɛ yen ko Ibarak n ye mɔgɔ dɔw sɔrɔ yen u b'a wele ko Sakɔ n'i y'a ye 100% Sakɔ ne ko n ko Sakɔ japonais Sakɔ awɔ n ko Sakɔ ka a dɔgɔmuso bɛ yen ko tɔgɔ ye ko Yumi Sakɔ mais japonais ye 100%. Ni Sakɔ fana ye arabu nka ale kɛra Sakɔ ye cogo di japonais taama tɛ ni taamana ka taa ka muso furu ka yɛlɛma siɲɛ 2 3 kɛ a banna o i ye hakili jigin Jawara la Jawara min fana tun ye maliyɛnw ka ɲɛmɔgɔ ye Japon voilà ka muso furu Japon voilà ka denw sɔrɔ ka mɔdenw sɔrɔ japonais denw ni japonais mɔdenw bɛ Jawara a laban u tɛn bɛ kɛ bɛna japonais yɛrɛ la a laban parce que n'i ye min sɔrɔ o bɛ na jɛya min di dɔw bɛna jɛya ka tɛmɛ o kan dɔw bɛna progresser ka tɛmɛ dɔ in kan dɔ in fana bɛna sawura bɛ ta donc o b'a yira k'a fɔ Sakɔ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ siya bɛɛ la presque tagama b'a kɛ sigiyɔrɔ b'a kɛ n'i sigira yɔrɔ min na n'i ye muso furu i bɛ kɛ o dɔ ye bon donc n'i y'a Sakɔ fana ye syrien arabu belebele jamanjan comme an yɛrɛ komi Sakɔlakaw yɛrɛ cogo syrien parce que Sakɔlakaw naturel ye belebele jamanjan de ye mɔgɔw ka hakɛ to donc n ye syrien ye Sakɔ de don n'i y'a ye dama tɛ dɛ an bɛɛ tun bɛ fournisseur kelen na Belgique Maclean donc ale ka dossier u b'a fɔ ko
Sako syrien ne ka dossier a bɛ fɔ Sako malien. Alhamdulillah. Pour que k'u bɔ ɲɔgɔn na ne ye Sako ye ni façon na, ne ye Sako ye façon caman ya, ne ye Sako ye Camerounais don 100%, a tɛ foyi mɛn bamanankan na, a tɛ foyi mɛn marakakan na, Mali fan bɛɛ kan si a tɛ foyi mɛn a la, mais ne y'a ye Cameroun an ye baro kɛ ɲɔgɔn fɛ, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ voyage kɛyɔrɔ de la, mais Camerounais don, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bruxelles. Alhamdulillah. Bon, an y'a ka fɛnw ta mais difficilement an ka WhatsApp kan fo ni a kumana français la, bon mɔgɔ minnu ye français mɛn olu fana bɛ bénéficier a la. Ma mɛn senna kosɛbɛ parce que bamanankan ni marakakanw de fɔ kosɛbɛ an ka WhatsApp ninnu kan. Oui. Mais toujours kɔni a ka numéro n'a ka contact. Alhamdulillah. Ayiwa, Sako, Abdoulaye Sako, Baba Sako, Sakolakaw ka fédération ba min bɛ diɲɛ bunna ko kan e y'o ɲɛmaa ye ka ni espérance ninnu d'a ma maakɔrɔ yɛrɛ fɛ i ye wulikajɔ minnu kɛ i nana i yɛrɛ sɔrɔ tɔn in ɲɛmɔgɔya la cogo min na o ɲɛfɔliw kɛra an ye faamuyaliba sɔrɔ la. Baba Sako kabiri utukalo tile 18 san 2012 walima san 2020 n'o ye le 18 août 2020 Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga bina anw ka jamana kɔnɔ. Fanga dɔ nana bila sen kan a bɛ fɔ min ma ko transition. O transition in o bɛ sen na an bɛ don min na ko bi. Fanga in tacogo walima transition yɛrɛ e fɛlɛ ye mun ye a la an bɛ don min na ko bi an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na nka an bɛ taa sɛgɛn lafiɲɛbɔ la sɔɔni dɔrɔn an bɛ segin ka na o masala ka walawalali kɛ o la a k'an sɔɔni. يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام وللهوى يمام وليا. Foli ani waleɲuman dɔw ko lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na a bɛ ka tele ɲɛta filɛ jɛmukan min bɛ k'a latɛmɛ jɛmukan in tɔgɔ faso jɔkɛnɛ dɔgɔkun min bɛ ɲɛnamaya bi ma welele an ka maakɔrɔba don Abdoulaye Sako nka maa caman bɛ a dɔn Baba Sako la Sakolakaw ka fédération internationale Wagadu o jɛkulu o ɲɛmaaba don ani a ye baro kunfɔlɔ minnu kɛ masala bolila min kan o ye a yɛrɛ ka expérience ye Ala ye garisɛgɛ minnu d'a ma ka tɔn minnu ɲɛmɔgɔya kɛ ani bi munumunu salo minnu yɛrɛ kɛra fɛ diɲɛ bunako kan ani maakɔrɔ y'o kɛ baro kunfɔlɔ la baro waati filanan in bɛna boli min kan o de ye furancɛla fanga bɛ anw ka jamana kɔnɔ min daminɛna utukalo tile 18 san 2020 an bɛ se ka fɔ san 4 dɔɔni dɔrɔn de b'a jɛ o la tile damadɔ dɔrɔn de b'a jɛ o la an filɛ o transition kɔnɔna na ni mako kɛ k'i fɛla fa ka maakɔrɔ jamana ko don e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ a la. Bon alhamdulillah yani an bɛ don transition kɔnɔ n bɛ hakili ko ɲini k'aw fɛ. Tabarikala hakɛto baasi foyi t'a la. Min ye Mali fanga ko ye. Depuis Modibo tile. Ayi. Ne bɛ se ka fɛn lakala la kosɛbɛ. Parce que n tun bɛ jamana kɔnɔ. N ye denmisɛnnin ye. Modibo ka coup d'État don. N tun bɛ ɲɔgosi yɔrɔ de la. Alhamdulillah. Au boli Moussa Nale. Je pense que lui il a fait 27 ans. 23 ans. 23 ans plus 23 ans plus tôt. Oui. Allez 23 ans kɛ. Mbɛ caman kalama la. Alhamdulillah. Caman ba kalama la. Alhamdulillah. Parce que n ye aventure min kɛ n ma san caman kɛ kɔfɛ o. Parce que n y'a dɔn ko mɔgɔw laban ye faso de ye. Ni tiɲɛ. Depuis an refilé la ka na Bamakɔ n bɛ yan n ma taa yɔrɔ la n bɛ voyager de. N ye 45 jours kɛ yan. N bɛ taa 2 mois kɛ kɔfɛ. Bon, donc maintenant, oui, ATT Nali. Transition 91. 91 transition.
o tɛmɛna a sira fɛ parce que munna a tɛ tɛ kalo 14 min kɛ fanga la munna o kɛra parce que o y'a sɔrɔ maliyɛnw u ka hakɛ bɛɛ kun ma minɛ o la maliyɛnw ka hakɛ bɛɛ kun ma minɛ tɔɔrɔ a ma ɲi dɛ maliyɛnw ka hakɛ bɛɛ kun ma minɛ a la an ja sigilen kun don fanga min kun bɛ yen nanzaraw nana an tromper ka an k'a kan an y'an kun d'a kan o tɛ Musa fanga yɛrɛ a diyara dɛ a ye baara kɛ fana alhamdulillah parce que ne m'a f'i ye n ko ka bɔ Lomé ka na Bamako n ko ka salatutigɛ ka kun gɛlɛn n'a ye mais Musa y'o bin ka bɔ an kan alhamdulillah an kun bɛ baara kɛ normal la an bɛ fɛn sɔrɔ n ye min sɔrɔ i ta ye a don kama namara ni yuruku ani nkalon tigɛ o kun ka dɔgɔn dɛ a tun ka dɔgɔ ani maa kelen ka maa ba kelen maa miliyɔn tan tatu o kun tɛ yen miliyari siɲɔ o kun tɛ yen yɛrɛ dan de Musa ATT nalen transition na an ma mɛn sen na parce que kalo 14 an kun bɛ min ɲini o sɔrɔla kalo 14 Alpha nana Alpha Omar Konaré en 1992 bon donc maintenant politique mɔgɔw ka yafa n ma quoi ni min kɛra an b'o de fɔ o ye tiɲɛ ka miliyariw détourner ka jamana ta mɔgɔ kelen ka miliyari siɲɔ tiɲɛ foyi t'a la a daminɛna ale waati 92 kana an b'a fɔ dɔrɔn démocratie nali an ka jamana an b'a fɔ min ma ko démocratie nana et puis fana k'an fila an yɛrɛ ma k'an kɛ maa sidɔnbaliw ye tubabuw nana u y'an libéré mais u ye banfula dɔ don an kun na min ka bɔ an kun ma o fɛn démocratie a t'olu yɛrɛ fɛ yen nɔ démocratie min b'olu fɛ yen nɔ mɔgɔ tɛ mɔgɔ tɔɲɔ ayi n'i y'a tigi tɔɲɔ dɔrɔn o b'a tigi ka hakɛ minɛ k'a di Baba Sakɔ e bɛ fɛ k'a fɔ ne ɲɛna ko démocratie min bɛ nanzaraw fɛ yen tubabuw fɛ yen ani min b'anw fɛ yan o tɛ kelen wa i bɛ jɛgɛjala ni baji dɔn wa awɔ n bɛ jɛgɛjala ni baji dɔn o de don olu cɛ ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka jan ɲɔgɔn na tubabuw fɛ démocratie e tɛ se ka bala fɔ i ka radio dayɛlɛ i ka étage sanfɛ ne dalen bɛ duguma n'a mankan bɛ n tɔɔrɔ mais démocratie nalen anw fɛ yan nɔ an bɛ balaw de b'o gɛtɔrɔn caman tɛ se ka sira tigɛ c'est la démocratie i ka mobili bɛ crever au lieu k'a pousser k'a jɔ kɛrɛfɛ i b'a jɔ camancɛ de la ka olu changer ni mɔgɔ min ko k'a bɛ kuma mais comment e t'a la an ka mobili bɛ taa awɔ c'est la démocratie k'i fa filan nɛni k'i ba filan nɛni c'est la démocratie oui est-ce que ninnu ye kelen ye yan donc maintenant o hakɛ kama hakɛ tɛ fɛn to dɛ o hakɛ de kama Alpha ta in tɛmɛna nin cogo in na mais min nana a nɔfɛ a ma se ka ɲɛ n'o ye Amadu Tumani Ture ayi Alpha talen kɔfɛ Tumani nalen kɔfɛ Tumani nana 2002 o fisayara parce que o ma taa o sɛmɛ n ka mɛ démocratie nalen kɔfɛ démocratie yɛrɛ kuma kɔfɛ an bɛna kuma de can o de y'a to o ma se ka ɲɛ n'o ma se ka ɲɛ n'o hakɛ bonyana ka bonya ale fana nalen a ma se ka taa ɲɛ kosɛbɛ parce que hakɛ tɛ foyi tɔ fɔlɔna kun bɛ yen a tun bɛ mɔgɔw tɔɲɔ a ye tɔɲɔni bɛ da hadamadenw kan mais ala k'a b'a ban don min na ale yɛrɛ ye mɔgɔ min lamɔ n'o ni y'a ka fanga tiɲɛ a y'o de gɛn a y'i kun da ba kan ala ko ba gosira sira bɔra ale n'a ka mɔgɔ tɛmɛna mais filanan n'a ka mɔgɔ nana u jiginna a la u tora la surtout mɔgɔ min tun bɛ yɛrɛ danbe ala yɛrɛ la tɔɲɔni ma ɲi dɛ tɔɲɔ ma ɲi mɔgɔ bɛ fanga na ou bien mɔgɔ ye maralikɛla ye mɔgɔ ye ɲɛmɔgɔ ye i ma bɔ tɔɲɔni na tɔɲɔni ye k'a to yen voilà tɔɲɔni de nana ni démocratie tɔɲɔni de nana ni coup d'état ninnu ye n'o tɛ foyi tɛ an y'a ye fanga kɔni bɛ daraki cogo min na fanga nana sisan ka mɔgɔw respecter ka bɛɛ bila yɔrɔ la ka tiɲɛ sabati walahi a tɛ sigi k'a lajɛ an ka jamana in a bɛ kɛ sanbalaɲɔ ye ala k'o kɛ et puis an b'o sira kan fana dɛ transition b'o sira kan i den minnu bɛ fanga la bi u b'o sira kan i den min bɛ fanga la bi u b'o sira kan
parce que mun na mɔgɔ kun t'a bil'i kun na o ninnu kun ye nkalon min tigɛ k'a meleke k'a da an kun na ka ɲɔgɔn wele ka na bin an kan komi basu est ce que o bɛ kɛ bi ya est ce que o bɛ hali olu yɛrɛ hakili la tugun wa ala an tɛ se k'an firifiri voilà u taara fɛn u taara Kidali ni fɛn ninnu minɛ waati minnu yanni Kidali yɛrɛ minɛ waati minnu na dernière minute yɛrɛ la ATT ka dernière minute yɛrɛ la o kɔfɛ ka na développer ka organiser o bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ an fɛ yan o ye tiɲɛ mais civil kun tɛ se k'u lataga ayi mais a bɛ kɛnɛ kan o k'i disi da civil minnu bɛ yen k'i disi da ka jamana lakana sabati ka Kidali kɛ an ta ye k'a bila an sago la e bolo civil tun tɛ se ka kɛ walahi civil démocratie ma ala ma dabɔ civil kama parce que mun na u ye min kan na i b'a dɔn wa tinni de b'i kan na mais fanga t'i la marifa t'i bolo foyi t'i bolo a bɛ komi ni i sago yɛrɛ t'i yɛrɛ la voilà a bɛ komi ni y'i den labɛn sisan ka fini ɲumanw da la bon taa sugu la i ka sanni kɛ a taara dɔrɔmɛ 2 de b'a kun ale dun mago bɛ 1000 fɛn na a mago bɛ miliyɔn fɛn na don dɔw tɛmɛna an ka Mali wolomasiri tabaw pour que u ka voyager u b'u sara mɔgɔ dɔw de la o donnen don o tɛ jɔnya ye ya foyi man jugu ka jɔnya bɔ n'o de fɔ an kun b'u bolo jɔnya de la mais ninnu de sira kɛra sababu ye k'an b'o jɔnya juru kɔnɔ fɔlɔ mais min bɛ kangari min da Maliyɛn ye o la mɔgɔ o mɔgɔ n'i k'i bɛ kɛ hɔrɔn ye i bɛ k'i yɛrɛ ye i bɛ gɛlɛya ta i bɛ gɛlɛya min fana ta a tɛ k'a fɔ k'i bɛ sa dɛ i bɛ dɔ de kɛ i bɛ balo ni hɛrɛ la min na par exemple ne ye muso furu san ka den sɔrɔ i den nana muso furu e ko hali bi o donni ka to e kun i b'a sɔrɔ e ɲɛ bɛ fɛn dɔ la i den bolo i bɛ se ka o sama k'o k'i ta ye cogo min na n'o tɛ n'i ɲɛ tɛ foyi la i den bolo k'o sama ka i den i b'a fɔ i den ma i yɛrɛ ta i den mana a yɛrɛ ta don min na a bɛ n'a dɔn k'a fɔ jaa gɛlɛya min bɛ denbaya ko la an y'an yɛrɛ ta gɛlɛya min b'a la o y'o de ye an bɛ o siri an bɛ nanbara ni yurugu-yurugu de to yen an bɛ nkalon de to yen an b'an tilen o kumana an bɛ balo hɛrɛ la an bɛ balo an yɛrɛ ye awa min ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye an ka jamana jugukɔrɔ fɛnw an bɛna se o ma an ma se o ma fɔlɔ ayi o ye développement ye ala ka ani sababa bɛɛ amina Baba Sakɔ baro in nafa ka bon parce que n'an ko k'an bɛ an da don an ka sujet ninnu bɛɛ la bi an b'a jigiya k'a fɔ Baba Sakɔ kɔni tɛna tila anw na bilen ni ala ka jɛ ye tuma ni tuma ka Baba Sakɔ wele ka na an n'a ka to ka na baro sigi kɛ bari expérience minnu ni i y'o sɔrɔ a ka kan ni baro ninnu nafa ka bon baro ninnu man kan ka da siɲɛ kelen ma Baba Sakɔ lamɔ nanzaraw b'a fɔ min ma ko éducation a sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ bɛ bi anw ka jamana kɔnɔ ni bamananw tɛna fɔ a ma ko pɔrɔkɔtɔ Dieu merci o ɲininkali diyara an ye kosɛbɛ lamɔ tiɲɛna an bolo an ka jamana kɔnɔ mais lamɔ tiɲɛnen bɛ tubabu la ka tɛmɛ yan kan awɔ tubabudenw mais u b'a fɔ ko tubabudenw ko u labɔlen don u ma papaga parce que den min t'a fa bonya a t'a ba bonya kɔrɔ t'u la dɔgɔnin t'u la tinɛmuso tɛ yen bɛnkɛ tɛ yen olu fɛ yen ni si tɛ yen lakɔlimɛtiri bɛ gosi lakɔlimɛtiri hali président yɛrɛ bɛ bɔn est ce que lamɔ ye o ya lamɔ ye ɲɔgɔn bonya de lamɔ sigi a sinsin bere dɔ ye bonya ye ɲɔgɔn bonya a sinsin bere fɔlɔ ye bonya de ye awɔ le respect ne m'a f'i ye n ko ne fa ma sɔn ka lamɔ Bamakɔ yan nɔ ne kelen tɛ dɛ an ka dugulamɔgɔ bɛɛ an ka dugulamɔgɔ cɛkɔrɔbaw bɛ k'i b'an ka bɛɛ a waati la si tɛ sɔn a den ka lamɔ Bamakɔ dugu bɛ bila ka taa so fɔlɔ de ne kun bɛ taa so don min na ne ba terimuso nana kasira de parce que munna dumuni minnu bɛ so ani dumuni min bɛ Bamakɔ u tɛ kelen ye u tɛ kelen ye o ye tiɲɛ ye
Bamakɔ dumuni ani bon ngo ibe buru ni chefan do ibe buru ni berdu ibe buru ni satini kala ibe fɛn bɛɛ kɛ ibe bolo te moni tala an fɛ dugu kɔnɔ tile fɛ ibe to de kɛ ni guan kɛnɛ bɛ u bɛ kala ni guan kɛnɛ tɛ guan nanɔgɔlan bɛ kala datu bɛ kala i b'o dun ka tɔ ta ka taa sigi gunguru sanfɛ kungo kɔnɔ tile bɛ sigi a la n'a reposera a bɛna a ta a b'a sɔrɔ fɛn finmani ninnu panpana ka bɔ a la a b'olu tɔmɔ tɔmɔ k'u bɔ a la k'a fili ka continuer ka to dun mais barika dɔ dɛ n'i karili den na k'a bila ka taa burusi kɔnɔ a bɛ lamɔ ka ɲɛ a bɛ jogo sɔrɔ a bɛ mɔgɔya dɔn mais bi o de banna bɛɛ ko Bamakɔ ne yɛrɛ min filɛ nin ye u b'a fɔ ko e yɛrɛ min filɛ nin ye e ye mun kɛ ne yɛrɛ ye n den fɔlɔ bila ka taa yen ka n den filanan bila ka taa yen ka n den dɔw bila ka taa yen kuma min na famille kɔkɔra sisan donc maintenant olu bɛ fara ne kan u dɔgɔninw mara mais a si ma façon nka makɔrɔ mara tiɲɛni min filɛ nin ye a bɛ se ka dilan a bɛ se ka maya tiɲɛni min filɛ nin ye a bɛ se ka réparer cogo b'a la wa a bɛ se réparer cogo b'a la kɛ réparer cogo de fɔlen filɛ nin ye an ka cɛ an den an bɛ den don nka makɔrɔ mɔgɔw ko den ka di o ma dɛ ko den ka di bon n'a diyara o ma a bɛ tiɲɛ de n'o tɛ mɔgɔ mɔgɔ karila hali sini k'i den bila position na a tɛ kɛ fugariden ye ayi a tɛ kɛ fugariden ye jamais walahi a tɛ kɛ fugariden donc den diyaɲɛ min bɛ dusukun na i ka jɛ o de kɔ wa ni fɛn fɛn diyara mɔgɔ ni ye ka da i ni ye fɛn min a bɛ kɛ musirikiya de ye filankafɔya fɛn min ka kan ka diya mɔgɔ ni ye kosɛbɛ o ye Ala de ani Ala ka siraw ani sariyaw ani hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ taama o siraw olu de ka kan ka diya mɔgɔw ye ani respect olu de ka kan ka diya mɔgɔw ye mais physiquement nin ye n den de ye ne yɛrɛ woloden don a ka di n ye a bɛ tiɲɛ de e m'a mɛn ko den man di ko baramuso den ko vraiment k'a tɛ barika fɛn wɛrɛ tɛ a ka d'a fa ye de kojugu barika ba ka d'a ye a y'a kɛ to nin yɔrɔnin na ka kɛ t'i la makɔrɔ kuma tɛmɛna la nin yɔrɔnin na donc a bɛ se ka dilan il faut k'an ka karandenw de la k'u lamɔ yɔrɔw la u mɔ bɔ an na n'u na waati sera u bɛ na u b'a sɔrɔ u ye hadamadenya don u y'u yɛrɛ dɔn u k'an ka min dɔn u b'o kɛ n'i bɛ so suyɛni i bɛ bugɔ a la nkalontigi i bɛ bugɔ a la ni i bɛ bugɔ a la i tɛ mɔgɔ respecter i bɛ bugɔ a la mais bi n'i y'o kɛ yan nɔ a b'i wele polisi la polisiw bɛ t'i kama u b'i minɛ ka t'i datugu n'a ko ko mara ka ɲɛ mara bɛ ɲɛ ni sira min ye o filɛ nin de yɛrɛ an ka jɛ an denw kɔ an yɛrɛ t'an bolo k'an denw mara bi n bɛ équipé bɛ i ka fonction na donc a bila ka taa so i kɔrɔkɛ min bɛ yen i balima min bɛ yen ou bien i ka foyer labɛn yen u ka taa i ka dɔ bila yen i ka denmisɛnninw bila ka taa yen e m'a ye foro bɛ minnu bolo Bamakɔ yan nɔ n'u ka denmisɛnninw tɛ yala yala sɔrɔ vacances la n'u bɛ taa foro la tu crois que o ni école tɔw ye kelen ye o ni école tɔw tɛ kelen ye Baba Sako i ka nin kuma in nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ an bɔyɔrɔ ka hakili t'o la tuma dɔ la n tɛ nin plateau in kan ka fɔ n bɛ siya dɔ la fasa nka anw ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na komi bi walima kabiri waati tɛmɛnenw siya kelen min bɛ yen nɔ ni an bɛ se k'a fɔ o bɛna jɔyɔrɔ fɔlɔ la an yɛrɛ ka jate n'an ka yecogo la o ye marakaw ye u ma ɲina u faso n'u bɔyɔrɔ kɔ cogo si la i b'a ye k'a fɔ hali burusi kɔnɔnaw la ka so ɲumanba jɔ i faso la ka baara kɛ i faso la k'i bolonɔ bila i faso la a ka ca maraka kunda de ye anw ka jamana kɔnɔ bari ni maa min yalala maraka duguw la anw ka jamana kɔnɔ i ɲɛ b'o o caman seereya anw minnu ni ala ye garisɛgɛ d'an ma an ka yɛlɛmani jamanaw kɛ ka bananba jamanaw kɛ an y'o misali caman ye o b'a yira k'a fɔ faso ko walima i bɔrɔ ko o tɛ kulonkɛ ye an kan ka hakili t'o la kosɛbɛ kosɛbɛ i n'a fɔ busumaniw bɛ o waleya kelen bila sen kan cogo min na farafinna jamana caman yɛrɛ kan bɔrɔ i hakili ka to a la makɔrɔ nin kuma ninnu nafa ka bon kosɛbɛ nka wagati koronna an bolo
ni mako k'e ka nin baro kuncɛ bi yɔni ani ka sigi wɛrɛ cɛ i bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ bari tɛna danni ma. n bɛ jaabi dɔ da la kɛ jaabi surumani dɔrɔn i ye filɛ ka question min posé ne m'a fɔ k'a lamɔ i faso la a nafa ka bon wa c'est à dire ni min kɛra o bɛ fɔ yɛrɛ fɔ tɛ yɛrɛ yira tɛ ne wolola Kiba n fa dugu la n fa ka so waati min na Ala ye nɔgɔya kɛ n taara a bɛɛ ci awɔ k'a kɛ bâtiment moderne ye hali sini n'i taara i b'a dɔn k'a fɔ ko i bɛ se ka ministre min bɛ taa Kiba ninnu nɔfɛ n b'o reçoit président mana taa n b'a reçoit Kiba ye nɔ mais mun de y'a to n lamɔna yen de ni kun ma lamɔ yen de o ye tiɲɛ a yɔrɔ tin t'i minɛ a hinɛ t'i minɛ a makari t'i minɛ a foyi tɛ n minɛ mais ne y'a bɛɛ ci bɔgɔ kelen k'a bɛɛ cɛ ka bɔ yen k'a bɛɛ kɛ ka bâtiment moderne ɲuman dɔ jɔ ye ka clôture ni ciment ni fɛn k'a bila ni n bɛ taa hali sini nisɔndiyalen de bɛ sira la ka taa ni ne e bɛ taa n joyalen don. alhamdulilayi. bon ni den ma lamɔ a t'o sɔrɔ dɛ. i t'o tin n'o hinɛ n'o makari sɔrɔ. i y'a ye n bɛ nin fɔ fana a kun ye de ka courage di mɔgɔw ma. n ka kuma ninnu na. parce que mɔgɔw b'i lajɛ karisa kɔni a ye nin fɔ n'i t'a tigi dɔn minnu bɛ n dɔn problème t'a la olu b'a dɔn ne ye nin kɛ o mais minnu tɛ n dɔn u bɛ k'an filɛ bi dun olu tɛ n dɔn. donc yɛrɛ yira tɛ foyi tɛ a kun ye de ka courage di mɔgɔw ma. Isa Kulubali Osama Ghana jamana kan transitaire do port de Tema la a tilara a delila ka nin kuma kelen fɔ an ka jɛmukanw kɛnɛ kan a ko yanni ka ɲɛbɔ Mali député ya nɔfɛ walima président ya nɔfɛ u k'a lajɛ fɔlɔ i ye mun kɛ i ka village la i faso la n'o o image yera président ya ka kalifa i la n'o ma ye président ya kana d'i ma. mais c'est normal c'est très normal. N'i ye kuma dɔ yɛrɛ fɔ bon président man kan ka di bololankolon yɛrɛ ma o. ayi a ka sɔrɔ i ye mɔgɔ tilennen ye fɔlɔ o tɛmɛnen kɔfɛ i bɔkolo ka ɲi o tɛmɛnen kɔfɛ yɔrɔdɔn b'i la o tɛmɛnen kɔfɛ i mago tɛ walifɛn na mais anw ka président bɛ ɲini cogo min na i b'a dɔn wa a ye hakɛ to dɛ lamɛnbaaw a bɛ komi i bɛ ci k'a kɛ fɛn kɔnɔ comme an tɛ la filenin kɔnɔ ka baden ni nɛgɛ ca a bɛ na ni n'o tigi sigira fanga la o bɛ jamana développer wa campagne ninnu lajɛ kɛ u bɛ wariw bɔ ni élection bɛ kɛ u bɛ taa wariw de di mɔgɔw ma ka taa élection o de a fɔra de i dalen bɛ maa min na k'a fɔ ko bɛ se ka jamana lataa ɲɛ k'i ka t'o ta. Ala ka hakili ɲuman d'a ma Baba Sako an bɛ i fo baro in nafa ka bon nka fɛn banbali jate dɔn an bɛ bi baro bila yan nɔ nin yɔrɔ in na ni Ala sɔnna ma Baba Sako kɔni tɛna tila anw na bilen ka to ka ba tigɛ ka na télé ɲɛta la ani ka to ka na baro kɛ ni Ala sɔnna a ma an b'o kɛ laɲini fana i fɛ an b'a jigiya fana i na to k'an ka welew jaabi. pourquoi an b'o jaabi. télé ɲɛta a ka ca san 10 ye. tabarikala a ka ca san 10 ye. san o san u bɛ taa ne selimafo n ka so. alhamdulilayi an b'i jaw ye selimafo samɛ o ye bonya de ye. alhamdulilayi. bon ye ne yɛrɛ sɔrɔ dɛ. n k'a fɔ a ye tiɲɛ n jɛ yɛrɛ kan bi dɛ. bonya do dɛ. tabarikala. n'o tɛ fɛn wɛrɛ tɛ. alhamdulilayi. n tɛ n ka business to yen foyi mais mɔgɔ min y'i bonya. bon an bɛna jamana ko min fana na o fana wajibiyalen don an bɛɛ kan. nin ko fila in de ye sisan. alhamdulilayi. n'a mago bɛ na sini kɛnɛ n ka bulonda dayɛlɛlen don. tabarikala Isako an bɛ Baba Sako fo ka o waleɲuman dɔn Fédération internationale des Sako de Ouagadougou o jɛkulu ɲɛmaaba don maakɔrɔ don maa hakili juru caninen don ka munumunu salo wulikajɔ o bonyana diɲɛ bunako kan an y'a wele ka na bi an n'a ka se ka baro sigi kɛ an b'a jigiya k'a fɔ nin tɛna kɛ an ka baro laban ye tuma ni tuma ka Baba Sako wele ka na an n'a ka se ka na baro sigi kɛ télé ɲɛta yɛrɛ nin plateau kofɔlen kan n'o ye faso jɔ kɛnɛ ye k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn ka ɲini masa Rahamani fɛ basigi ni kolo suma Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukan jira an na min ye faso jɔ kɛnɛ. يما وللهوى يما